An filɛbagaw foli ni tanu bi ka taa o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka biyana fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ aw bɛ ka Malikunafoni .net TV de lajɛ ni wagati in na an bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ o de ye Dankoroba Kènè ye an y'a fɔ aw ɲɛna ko diɲɛ don o don mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen nɔ n'i ye dɔkɛla ye o de ka di anw ye wa an b'olu de wele olu de ye dankɔrɔbaw ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni boloden kɔni t'a n'o ma sɔn k'i nɛgɛ i ye dɔkɛla ye i ye dankɔrɔba dɔ ye bi an ni dankɔrɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ dankɔrɔba belebele dɔ nka ne tɛna n da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ na k'a fɔ aw ye n b'a to sɔɔni a tigilamɔgɔ yɛrɛ bɛna ka na a yɛrɛ fɔ aw ɲɛna an bɛna jɛ ka barokɛ bi maa min fɛ o de ye LASSINE TRAORE LASSINE TRAORE yɛrɛ ye jɔn ye LASSINE TRAORE bɔra min ne tɛna se ka bɛrɛ fɔ a la a tun kɛra faama ye LASSINE ça va alhamdulilayi ko de basi foyi t'i la ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi d'accord an b'a f'i ɲɛna k'i bisimila an ka jamukan mandi kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Dankoroba Kènè ye bi an ye wele ka na an ka baro kɛ an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ LASSINE yɛrɛ ye jɔn ye LASSINE TRAORE LASSINE bɔra jɔn na LASSINE nana cogo di ne ye LASSINE TRAORE bon ne ye bamanan ye ka bɔ Bɛlɛdugu ma faamuya ne fa tɔgɔ Jara TRAORE ba tɔgɔ Damuso Tangara ne ye malien LASSINE TRAORE ayi nin ko in kɔni nin bɛɛ ye bamanan ye sa kɛrɛnkɛrɛnnen na Bɛlɛdugu dugu jumɛn Bɛlɛdugu Sɔgɔɲɛ Bɛlɛdugu Sɔgɔɲɛ ndesani ni ko Bɛlɛdugu c'est vague mais a dugu c'est pas facile ok LASSINE bisimila an ye wele ka na an ka baro kɛ LASSINE ye artiste ye an bɛ fɛ ka dɔn ye fɔlikɛla ye ou bien ye dɔnkilidala ye dɛsɛnkɛla ye parce que art kɔnɔ ka dun kojugu ndala o ye tiɲɛ ne ye dɔnkilidala ye ne ye dɔnkilidala ne bɛ chanter même musique kɛ ok d'accord LASSINE bɛ dɔnkili sugu jumɛnw da bon ne bɛ variété kɛ n bɛ genre caman kɛ mais n y'a daminɛ ni rap ye fɔlɔ parce que fɔlɔ Alpha Jakite Ala ka hinɛ a la n ye album fɔlɔ bɔ ka tɛmɛ ni Alpha Jakite n'ale tun bɛ groupe la fɔlɔ an ka groupe tun tɔgɔ ko Parlent voilà an ye album dɔw bɔ ka tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ bon maintenant n yɛrɛ ye carrière solo daminɛ kelen na n yɛrɛ ye album bɔ kɔsan na album bilala YouTube ka 10 titres a bɛɛ bɛ YouTube kan ok mais i ni Alpha ye album kɛ année jumɛn na an ye album kɛ 2002 an ka album fɔlɔ bɔra 2002 a mɛnna quoi mais LASSINE yɛrɛ nana art kɔnɔ cogo di bon vraiment ne ka art ko kɔni bila ko tɛ parce que ne kabi n ka dɔgɔn vraiment ni fɔliw bɛ yɔrɔ la n bɛ fɔlikɛlaw jateminɛ en même temps n bɛ dɔnkilidala ninnu ye u bɛ dɔnkiliw da bon vraiment ne yɛrɛ y'a kanu o cogo la parce que ne ye Traoré ne yɛrɛ fɛ dɔnkilidala tɛ quoi mais ne ta kɛra kanu ye musique diyara n ye parce que ni artiste u bɛ dɔnkili da u bɛ n'an inspiré quoi a nana o sababuya la d'accord i ni Alpha ye album min kɛ i hakili bɛ a titre dɔ la i ka an hakili lajigin hakili b'a son dɔ la album titre kun ye duguba kɔnɔ sigi an morceau dɔ yɛrɛ kun bɛ yafa n ma miiri ma ɲi yafa n ma miiri ma ɲi kana ko kɛ ten ma ko kɛ ten kana ko kɛ ten ma ko kɛ ten ni ne dun b'i fɛ ye ni ne dun b'i fɛ woyo ni ne dun b'i fɛ woyo manamani ne b'i fɛ woyi manamani ne b'i fɛ woyi hakili b'a la don min na an kɛra ɲɔgɔn fɛ wa ele ko ne ma k'i ma kɛ ne fɛ wari de kama ele ko ne ma k'i ma kɛ ne fɛ sanu de kama ele ko ne ma k'i kɛra ne fɛ kanu de kama sandara kanu kama sunguru ne b'i wele la dugudara kanu kama sunguru ne b'i wele la yafa ne ma yafa ne ma ne de alala ni ye nin fɔ fɛn ɲɛna a ka ca Ala fɛ o bɛ yafa non fɔ t'a la merci ok LASSINE ka taa o don ma kana bila bi la i ye baara caman kɛ o kɔfɛ n ye baara caman kɛ o kɔfɛ LASSINE ni artiste wɛrɛw ye baara kɛ ni artiste wɛrɛw ye baara kɛ ni Ramses baara n'o ye son dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n album dɔ kɛra ka tɛmɛ n'o ye fitiriw ko kɔnɔ ani artiste wɛrɛ fana bɛ Salif Jamas ale ye Alpha yɛrɛ dɔgɔnin ne yɛrɛ dɔgɔnin ale n'ale fana ye son dɔw da ɲɔgɔn fɛ ani rappeur dɔ fana bɛ ko Fatɔkɛ n'o fana ye son dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ rappeur tɔgɔ de ye Fatɔkɛ ale tɔgɔ Fatɔkɛ de desani o kuma an bɛ kuku k'u la i ni fɛn fɛn ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i ka art daminɛ ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ album joli sɔrɔ bon pour le moment parce que ne tun bɛ groupe la ne ye album 2 kɛ ni
Pharaon et avec Alpha. Bon, maintenant, il y a album pour carrière solo. Il y a album Kènè bon. Il y a album Kènè. Titré Maliba Bilama. Maliba Bilama. Maliba Bilama quoi. Ndesani. Okuma Maliba Bilama na kuna la mate. Ah, mano, Kènè techniquement. OK. Alpha. Album ika carrière konnana. Il voyagera. Bon, ni voyage donc mais ma que voyage dans sous région nous parce que album est bora tout récemment. Album bora tout récemment mais avec Pharaon en sous région nous donc il va faut Bénin, ani Burkina, ani les Guinéens enfants. Mais à part ça Alpha kon bora l'état à Paris aller concert donc Massamala quoi. Personnellement alaka hinala bika sorone masu. Lassine bara in konnana. Est-ce que il y a des mébagas sur là ou soit ma des mébagas sur ouais bon ni des mébagas parce que moi même demain ou un producteur Fodé Keita ouais les trois Fodé Keita l'air de nega album là-bas ni bon quoi mais elle bien on me demain là parce que artiste ko flé à tête demain quoi ouais on me demain la promotion à quel coup voilà on me demain là d'accord Lassine bara in konnana ni atakalaje gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la mais yani i ka don art kɔnɔ i kun bɛ kalan na ouais ne kalan kɛ ka tɛmɛ awɔ mais ma taa yɔrɔ jan dana 9e na ma bɛrɛ kɛ 9e na ma taa yɔrɔ jan OK o kɔfɛ sisan nɔ i bɛ art la awɔ i bɛ ka baara wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ o soit mais art la ne bɛ commerce kɛ ne ye commerçant de ah bon mais art que mais commerce que bimam bla la mula ka binga do donc c'est-à-dire Lassine ika okura ko war chama bi kuna bon don alhamdulillah am ga ñi na bi n'est-ce pas d'accord mais si ça non bara ngona ye gëna jumé sura la bon vraiment ne gëla am sura la parce que problème est ni surtout am charme ke folo rapu rapu fleni na mo ma ka ki deme ni 600 rete warbe ka do rap la bon folo be même ko chama no feni na ko ki deme i ga rapu ne yine ki be jamais ke ni ko i be rapu dege do reba fi ko pour que te style fallait do ba fi ka ketan parce que wa fo rapu te fenga mais am do ne ko bi alhamdulillah rappeur chama bora wi ko falena afalna barka la 600 ko ni an kunu ko te ki deme ko fan fe se ga no woro la ko n'est-ce pas d'accord ambe wakati mne ko sisan no nyaro no ya chama do na kula wala no ya chama do na kula mais albi am ko be deme la ona wa animateur re ka deme publicité ani promo nous font d'accord aga je ka di ala ma ami sisan no ika carrière damne ne biche est-ce que ye hera do sora la parce que ni gele nana no ya bena oui bon vraiment tese ka fo fe mba sora la folo parce que ne album bon kelena mamna me album bon ma sora rapuma développé parce que au faut 2002 wa sonné alpha jakte do ma soro mama fanga ba soro awo mais si ça né album bora 2020 ko awo Maliba Bilama ale bora 2020 e ka doni fanye Maliba Bilama ngale era ka Maliba ye chugudi ouais bon je me donne pas aga Maliba bibi be tokodi woyo Maliba bibi be tokodi tokote kola Maliba bibi be tokodi woyo Maliba bibi be tokodi tokote kola bi ambakedi woyo Fanta fe bi ne ka manu be dukubla Maliba bibi be tokodi woyo Maliba bibi be tokodi tokote kola bi ambakedi woyo Fanta fe bi ne ka manu be dukubla jamana tigi kuma be ne fe ka fiye ngane ba do en ne ka nyogonye o ma nogo ngai jija ne ka lettre ka se ka kala yani nyama forono ka fron ka la fili nyama fe mali be duguma mogo ulde ne chima date munu fe ka kule ko lu kule la ko mo ko ma me kiki jija ko ka dobo balo songola ko no kera ko fantandeun te sa kungola kiki jija ko ka dobo fura songola ko no kera ko famani fanta bebe furake kiki jija demsanu wa okol kola kolu de jamana sinne sigi ye dundo Maliba bibi be togo di oyo Maliba bibi be togo di merci alala ni chigai anya ni fo era di merci balo ka se ka noya ni nye kalanko yo ka se ka noya fro ka soro yala sa kele ya fala be se ka la sabati jamana kono chiko mina o diara nya ko jugo Lassine Traoré ambe domina ikobi est-ce que kalande on bi bolo soit
Musicalement. Ouais, bon, on irait dogonu be comme il bora ka photo ma Salif Jamas. Allez Alpha era dogoni, allez nera dogoni quoi. Ani mbeka mun fo fatoke. Voilà, allez refene ne dogonu nous le be baraka ñon fait. Aw amé baraka amé répétition ñon fait. Al na me la scène sans faut le be kenere ko fait quand on fait un baké. N'est-ce pas? Le be baraka ñon fait. D'accord. Aussi ça no iko album min bora ko 10 titres. Ah, 10 titres. Mais a titre ba oye Maliba Bilama. Donc morceau wera bala. Morceau be kuma fen jumɛn kan? Bon avec kuma fen caman kan. Parce que dɔ be morceau dɔ be kuma Afrique kan. Afrique farafina na an bɛnna ka kɛ kelen farafina bɛ taa ɲɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma. E k'i da don o la dɔɔni. Voilà. Afrika an bɛ taa ɲɛ ni farafina bɛɛ y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Afrika an bɛ taa ɲɛ. Et nous sommes nous les Africains. Afrika an bɛ taa ɲɛ. Ni farafina bɛɛ kɛra kelen ye. Afrika an bɛ taa ɲɛ. Unité Afrika an bɛ taa ɲɛ. Ni Ala sɔnna ma an bɛ taa ɲɛ parce que an bɛ ɲɛtaa sira de ɲini na. Lasine kunungo rapu taabolo ani bita taabolo yɛlɛma dɔ b'a la ou soit yɛlɛma t'a la? Vraiment yɛlɛmaba b'a la. I n'a fɔ? Awɔ yɛlɛmaba b'a la parce que fɔlɔ rapu kun filɛ a kun bɛ kuma ladili ni conseil kan mais sisan an bɛ don min ko bi yɛrɛ b'a dɔn an bɛ diɲɛ laban tile min na bon musique kɛra fɛn min ye sisan bɛɛ bɛ se k'i a bɛ kɛ i bɛ mun diya i b'o kɛ mɔgɔ tɛ kuma i yɛrɛ kan ka faamu n'i nana ni texte ye cogoya min na fɔlɔ texte kun bɛ n'aw kun taara ORTM na pour que aw ka passer u kun bɛ texte yɛrɛ ta k'a lajɛ fɔlɔ u bɛ se k'a f'i ye hali ni aw bɛ bɔ a tɛ bɔ dɛ an bɛ taa aw ka fɛn lamɛn de n'a y'a lamɛn n'a bɛ se ka passer an b'a la passer mais n'a tɛ se ka passer an b'a wele a tɛ bɔ quoi a bɛ taa a kɛ tan mais sisan musique la n'i nana a ka nɔgɔn sisan kow nɔgɔyara quoi en même temps réseaux sociaux net ni fɛnw bɛ yen i bɛ fɛn bɔ i b'a fili a fɛngɛnna quoi mais texte tɛ kelen awɔ. Mais e yɛrɛ fɛ sisan nɔ mun ye texte bɔ ɲɔgɔn na? Bon vraiment texte bɔra ɲɔgɔn na parce que i b'a dɔn thème bɛɛ man ka passer awɔ parce que dɔnkili filɛ dɔnkilidala artiste de ye dugu yɛrɛ quoi ni artiste bɛ se ka dugu dilan i komi a bɛ dugu ci bon ni mɔgɔ y'i kanu mun ka di ka d'a tigi fɛnɛ ka k'o cogo di voilà bon ni artiste ye dɔnkili ɲɛnama da a bɛ se ka mɔgɔ bilasira i komi n'a ye dɔnkili sugu dɔw da fɛnɛ a bɛ se ka jama bila. I bɛ ladilikan jumɛn di denmisɛnninw ma bi? Voilà bon vraiment ladilikan min kɔni bɛ ne bolo ka f'u ye vraiment an ka texte contrôler an kana bi sanga lajɛ an ka bila an kunna an bɔra mɔgɔ dɔw de la an k'an bila an kunna an dɔgɔninw fɛnɛ bɛ yen i m'a faamuya n'olu ye fɛn dɔn an na u tɛ se k'a dɔn kojugu ye parce que u kɔrɔ y'anw ye i m'a faamuya mais n'an y'a kɛ ka ɲɛ fɛnɛ an bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ ka sira don u kɔrɔ quoi awɔ mais n'an ko an b'a kɛ surtout sisan dɔnkili yɛrɛ b'a dɔn a bɛɛ drogue fasa bɛɛ bɛna u b'a fɔ n bɛ nin de kɛ n bɛ nin kɛ ka sɔrɔ sini don dɔ e den bɛ nalen a bɛna kɔrɔbaya mais ni e yɛrɛ ma se k'a bilasira e yɛrɛ de ye nin fɔ est ce que e bɛ se ka na fɔ i bɛ kangari da ye voilà an kana succès kama an kana ko dɔw kɛ ko tɔgɔ kama quoi an k'a kɛ ka ɲɛ quoi. D'accord. Ok Lasine baara in yɛrɛ kɔnɔna na fɛn jumɛn bɛ min man di ye fiyewu? Baara in kɔnɔna la bon baara in kɔnɔna la mun man di ne a la o ye janfa ye quoi an ka ɲɔgɔn minɛ quoi awɔ janfa de man di ne a parce que diɲɛ ko ko ni janfa b'a la a tɛ taa ɲɛ quoi a bɛ kɛ i b'a fɔ i bɛ sanjikɔrɔ wɔsi la nafa foyi t'a la quoi voilà. Lasine Mali bɛ cogo min na bi i yɛrɛ ko Mali bɛ cogo min na bi mun bɛ e bolo bilasiralikan na ka di jamana kɔnɔdenw ni an ka ɲɛmɔgɔw ma? Voilà bon mun bɛ ne bolo ka f'u ye an ka bɛn kelen na i m'a faamuya Mali ko an bɛɛ kungo don an ka ɲɔgɔn minɛ quoi ni mun se hakilina ɲuman o k'o di i m'a faamuya Mali tɛ jɔ n'an yɛrɛ tɛ quoi an ka ɲɔgɔn minɛ ni mun sigila fanga la an ka dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye quoi i m'a faamuya mɔgɔ kelen se ka jamana jɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la voilà o kɔrɔ y'a ye dɔ bɛ ɲɛmɔgɔw la an minnu fana bɛ dugu ma dɔ bɛ anw fana na dɔ b'an yɛrɛ fana o kumana an k'a lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Merci. Ok Lasine dumuni jumɛn ka di ye? Dumuni ka di ne ye dumuni ka di ne ye dumuni bɛɛ ye vraiment mais n'i y'a fɔ jaralakaw u bɛna fiɲɛ ta n kama dɛ bon vraiment ne ka dumuni ne ka plaisir ye sɔ de ka di ne ye. Oh là là sɔ de ka di ne ye quoi. Ayiwa
aw kulo b'a la dɛ Tarawelelakaw aw yɛrɛ ye nin mɛn dɛ n'o t'a la dɛ ko sɔ de ka d'ale ye kosɛbɛ non bɛɛ n'i ka plaisir don malokisɛ kumaba n tɛ sanni ka sɛ k'a sanfɛ wa ou bien voilà sɛ bon sɛ wɛrɛ hali ni sɛ b'a sanfɛ o bɛɛ bɛ fo mais hali n'o ma sɔrɔ a marronama b'a ban a bɛ passer d'accord merci Lassine sisan nɔ diɲɛ ko ko ni mɔgɔ b'a la i b'a sɔrɔ rêve dɔ b'i la adamadenya yɛrɛ ye laɲiniw ye tɛ don foyi la ka fɔ sini ma sinikɛnɛ ne bɛ fɛ ka nin fɛn kɛ rêve jumɛn de bɛ e la ni Ala ye se kɛ e ye k'a kɛ bila fɛn ye Mali tɔgɔ la don n'a nataw la hali ni Lassine tɛ a ka fɔ ko nin ye Lassine tɛmɛsira ye bon vraiment ni Ala ye dɛmɛ kɛ komi ko ka di n ye cogo min na n'a Ala ye n dɛmɛ ka k'o cogo la bon musique la parce que ne yɛrɛ fana sɛgɛnna musique ko in da fɛ dɔɔnin quoi i m'a faamuya musique ko filɛ parce que surtout an ka dɔnkilidalaw ni kɔsan natɔ quoi k'o tɛ ka considérer ten i m'a faamuya dɔnkilila sɛgɛ ka bon kojugu surtout n'i bɛ dɔnkili yɛrɛ da i b'a dɔn famille yɛrɛ la kuma ka ca bɛɛ b'a fɔ k'i banna baara ma voilà vraiment ni Ala ye nɔgɔya kɛ a ka di ne ye ka studio baw dayɛlɛ ani maison de production baw pour que Mali musique promotion ka se ka kɛ ka ɲɛ an ka se ka balo an ka art la parce que bɛ mɔgɔ caman u bɛ artiste ya kɛ u tɛ se ka balo a la a sɛgɛn ka bon malien artiste sɛgɛnbagatɔ ka ca kosɛbɛ d'accord Lassine o diyara n ye i da tura yɔrɔnin dɔ la o tuma Lassine ka musique daminɛ na gɛlɛya dɔ sɔrɔla la parents fan fɛ wayi o ye gɛlɛya dɔ sɔrɔla la parce que parents du kɔnɔ n'i bɛ musique kɛ olu b'a fɔ k'i tɛ baara la i m'a faamuya kɔrɔkɛ ninnu fɔ u bɛ mankan ci la don o don k'i ban n'o fɛn bɛɛ b'a dɔnkili kolon da k'a sɔrɔ i bɛ si ɲɛna min kɛ i bɛ si ɲɛna kɛ i m'a faamuya bon o sɛgɛn b'a la bon ne b'a dɔn o bɛ ne ni ɲɔgɔnna caman kan ne yɛrɛ n terikɛ dɔw fana u ka cas fana b'o cogo la u sɛgɛnna dɔw yɛrɛ obligé la ka musique jɔ ka taa baara yɔrɔ quoi mais comme an ta kɛra an bɛ taa commerce kɛ an b'an profiter o fɛ o b'u la ɲinɛ an kɔ dɔɔnin quoi mais ni mun tɛ foyi la o fana ka sɛgɛn ka jugu n'a a bɛɛ quoi tabarikala Lassine ka nali diyara n ye an b'i fo quoi i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na maintenant n'a sɔrɔ welewelekan min b'i bolo i ka fanuw ye i bɛ o da donc an bɛ sɔrɔ ka folikan labanw di ɲɔgɔn ma ok merci ok ne ka foli bɛ Bamakɔ cɛ a n'a muso bɛɛ ani n kanubaga bɛɛ awɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen précisément ni yɛrɛ ka producteur ba n'o ye Fode Keyita AP n ka foli b'ale fana ok Fode Keyita i b'a fɔ a ye ko ne ko k'a kulubali donc an b'a fɔ basi foyi t'a la a b'a mɛn a diyara n ye a b'a mɛn n ka foli b'ale ye ani Basiu Jalo awɔ ani Amɛ Dɛnbaga n ka foli b'olu bɛɛ ninnu bɛɛ ye dɛmɛbagaw ye an bɛ koko kɛ u bɛɛ lajɛlen na ka an profiter ka Bɛlɛdugu bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i ye Bɛlɛdugu fɛnɛ ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ seko ni dɔnko duguba don o ye tiɲɛ a mana taa sira o sira fɛ seko ni dɔnko dugu a jamana dɔn fɛnɛ donc Lassine folikan labanw tɛmɛnen kɔfɛ an fana b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni masa ye mankan jɔnya jɔna don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankoroba Kènè wɛrɛ kan o tɛ kanubagaw ni kun ye Lassine ye an bolo an bɛ kan bɛn da aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna ko aw bye bye. Merci.